Balola ka di yan? Trop. Trop. Donc an bɛ yala ka mɔgɔ ɲininka ni min y'a sɔrɔ darasi 400 an b'o ta ka di o ma ka daba ko ye bamanankan dɔrɔn de français tɛ fɔ a la ne de ye animateur ye donc an bɛna commencer ka mɔgɔ damadɔni ta o tuma an ka taa fɛ. Aïcha Tagara i ɲɛ kɔrɔtɛ caméra lajɛ an bɛna jouer kɛ Mali danbe 223 sanfɛ i labɛnna Aïcha Tagara an bɛna jouer kɛ n'i y'a sɔrɔ minute 5 an bɛ 200 m'o d'i ma wari filɛ nin ye namara t'a la dɛ i labɛnna ne ba ça va forme bɛ yen Dɔɔni. e baara jumɛn kɛ Ne tɛ baara la. e tɛ baara la mais baara jumɛn ka di e Furakɛli. furakɛli dɔgɔtɔrɔ wa e bɛ ekɔli kɛ wa Awɔ. kilasi joli 10. e kilasi 10 yɛrɛ lycée ya yɛrɛ ne ba e kun tɛ salon jumɛn ta An yɛrɛ ta. ala salon wa ani kari jumɛn ka surun Medine. Medine kari ya Kalanso Visanta kɛrɛfɛ. Visanta Mariam. Visanta Mariam kɛrɛfɛ ne ba ko bɛ cogo di A tɛ cogo la. e ka sange couleur ye jumɛn Nɛrɛma. Nɛrɛma. e ka sange couleur nɛrɛma de ko bɛ cogo di A tɛ cogo la. mais e ka nin fini couleur ye jumɛn ta Jɛma. mais ne ko heure jumɛn bɛ ta ne heure jumɛn bɛ ta heure fɔ yan Heure tɛ ne bolo. heure an bɛna an ka jamu ka mandi daminɛ n'o ye nko ye bamanankan dɔrɔn i y'a faamuya komi a tɛ fɔ la a waati fɔ la mais an m'a yamaruya e ka se ka o fɔ bamanankan dɔrɔn ni perdue la an bɛ 200 m'o d'i ma ko ni diɲɛ ne bɛ 200 d'i ma mais ni perdue la fana o y'a bannen ne ba tɔgɔ ça va Ça va. ça va ne ba e perdue la koyi ça va ti fɔ a la Awɔ je ka di. i labɛnnen don N labɛnnen. n'i y'a sɔrɔ dɔrɔn 200 n'a b'i bolo a bɛ i y'a faamuya i y'a faamuya bamanankan dɔrɔn de don Awɔ n y'a mɛn. kɔnɔna la Umu ça va Basi foyi tɛ yen. forme bɛ yen A bɛɛ bɛ yen nɔ. balola ka di yan Trop.